aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanubuwa kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye marisi kalo tile 3 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulu kan olu dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min ye États-Unis ale ni Iran jamana olu ka kɛlɛko yɛrɛ kɔni kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka maa caman yɛrɛ jɔ sabula min yɛrɛ États-Unis jamana maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔla ne ka laseliba dɔ yɛrɛ kɛ kari tɛmɛnen marisi kalo tile fɔlɔ san 2026 min na États-Unis autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ attaque ba dɔ yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma u ka o attaque ninnu yɛrɛ senfɛ États-Unis autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye maa caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran jamana maaba dɔw yɛrɛ o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Iran jamana guide suprême yɛrɛ ni fangaba yɛrɛ bɛ ale la ka tɛmɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kan ni ale tɔgɔ de ko Ali Khamenei ko ale yɛrɛ taɲana u ka o attaque ninnu yɛrɛ senfɛ wa États-Unis autorité maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ka fintigila ka saba yɛrɛ fana bɔnɛna u ni na ni attaque ba yɛrɛ kɛra États-Unis ale ni Israël jamana yɛrɛ de ɲɔgɔn cɛ min na u farala ɲɔgɔn kan ni ka nin attaque ba yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma Ali Khamenei ale ka saya yɛrɛ kɔni digira Iran jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la kosɛbɛ fo ka taa se u ka autorité maaw yɛrɛ ma o de kosɔn min yɛrɛ Iran autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana ye jaabi telima kɛ nin ko yɛrɛ la ka d'a kan olu yɛrɛ fana wulila n'u ka misiliw yɛrɛ ni ka frappe jugu yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Golfe jamanaw ale ni Israël jamana yɛrɛ ma États-Unis ale ni Israël yɛrɛ kɔni bɛ ka attaque ka ɲɛsin Iran jamana ma waati min yɛrɛ la min yɛrɛ o ni ɲɛmaaba yɛrɛ ye Antonio Guterres yɛrɛ ale yɛrɛ avertissement yɛrɛ kɛ nin ko yɛrɛ la ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko ni ma kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila k'a bɛ se ka kɛ faratiba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na ko sabula ko n'u ma kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ wa fana ko maa si yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni bali a jɔli yɛrɛ la Pape Leo ale yɛrɛ fana ɲini k'u ka kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ jɔ ka d'a kan k'a bɛ ka maa caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na wa fana ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni k'a tɔ yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka juguya ka taa fɛ n'u m'a dabila yɛrɛ Iran jamana olu ka maaba yɛrɛ ka banniko yɛrɛ la min yɛrɛ Iran jamana olu ka kunnafoni disobaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana bɔra ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni tiɲɛtigɛra k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna ko attaque min yɛrɛ kɔni kɛra olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ni ka olu ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni faga fo ka taa se u ka jamana maaba wɛrɛw yɛrɛ fana ma Iran jamanaw y'a yira k'a fɔ ko attaque min yɛrɛ kɛra olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ jaabibaw yɛrɛ kɛ ka d'a kan olu yɛrɛ fana ye frappe jugu yɛrɛ kɛ n'u ka misiliw yɛrɛ ye Israël jamana ale ni jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni États-Unis ka base aérienne yɛrɛ bɛ yen nɔ ni États-Unis jamana ka base militaire yɛrɛ bɛ yen nɔ o source kelen ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Iran jamana yɛrɛ ye frappe min kɛ ka ɲɛsin Israël jamana yɛrɛ ma ko kɛra sababu yɛrɛ ni ka maa 8 ka taa bila maa 9 yɛrɛ bɔnɛ u ni na wa Iran jamana responsable yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamanaw yɛrɛ bɛ ka États-Unis base américaine dɔ yɛrɛ de k'u ka cible yɛrɛ ye ko nka k'olu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ ka jamana yɛrɛ kɔni cɛ ko nka k'u mago yɛrɛ b'u ka base dɔ yɛrɛ de la United States Central maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ États-Unis jamana ta fanfɛla yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana fintigila ka saba yɛrɛ de tora nin ko in yɛrɛ la wa fana ko maa 5 dɔw bɛ yen nɔ k'olu yɛrɛ joginna kosɛbɛ AFP maaw yɛrɛ ka kunnafoni diso maaw y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye explosion kuraw yɛrɛ mankan mɛn Golfe jamana dɔw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dubai, Abu Dhabi, Doha, Riyadh, Manama fo ka taa se Oman yɛrɛ ma wale min b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka cari kosɛbɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na wa k'a bɛ sɔn ka kɛ faratiba yɛrɛ de diɲɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ fana kɔnɔ Riyadh gouvernement maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ dankari Iran jamana ka missile dɔ yɛrɛ ka frappe dɔ yɛrɛ ma min yɛrɛ kɛra k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Riyadh jamana pankurusoba yɛrɛ la ale ni Prince Sultan base aérienne yɛrɛ la yɔrɔ min na ni États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ de sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ o yɔrɔ yɛrɛ ma o y'a yira k'a fɔ tuguni ko fɛn min yɛrɛ batoba 2 dɔ yɛrɛ minnu yɛrɛ tun bɛ ka taa ni tajimafɛnw yɛrɛ de fo ka taa se gaziw yɛrɛ ma ni o bato ninnu yɛrɛ tun bɛ ka tɛmɛ Émirats Arabes Unis ale ni Oman yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ détroit d'Ormuz yɛrɛ sira kan ko attaque dɔ yɛrɛ fana kɛra ni k'a ɲɛsin o bato 2 ninnu yɛrɛ fana ma compagnie maritime minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ y'a laɲini batobolila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u yɛrɛ bila lakana yɛrɛ de kɔnɔna na wa Émirats autorité maaw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko maa 3 yɛrɛ de bɔnɛna u ni na olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔ wa ko maa 58 yɛrɛ fana joginna kosɛbɛ wa olu yɛrɛ ye wele bila Iran jamana yɛrɛ ma k'u ka segin u kɔ ni ka kɛlɛ in yɛrɛ dabila wa u y'a yira k'a fɔ ko ka sababu yɛrɛ kɛ ni kɛlɛba yɛrɛ kɔni ko Moyen-Orient jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko maa caman yɛrɛ ka voliw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ annulera Royaume-Uni autorité maaw yɛrɛ y'a ɲini u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bahrain, Kuwait, Qatar ale ni Émirats ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka to i fɛ yen nɔ maa si yɛrɛ kɔni ka n'a fɔ k'i bɛ voyager ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye Faransi jamana yɛrɛ olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni labɛnnen don ne ka u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana Iran jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la ko Ale Khamenei ale ka saya yɛrɛ fɔra
ko yɛrɛ jara Iran jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni ye ka d'a kan ko dɔw yɛrɛ kɔni nisɔndiya kojugu olu yɛrɛ bafulubaw yɛrɛ bila la ni ka u ka nisɔndiya yɛrɛ yira o ko in na maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ u ka dusukasi yɛrɛ yira kosɛbɛ sabula maa dɔw yɛrɛ fana bɔra ni ka manifestation yɛrɛ kɛ Iran jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ka yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ma nisɔndiya ni ko yɛrɛ la k'olu diminenba yɛrɛ de don wa dɔw yɛrɛ y'a ɲini Iran jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka segin ni ka jaabi telima yɛrɛ fana kɛ nin ko yɛrɛ la ka d'a kan ko min yɛrɛ Ali Khamenei ale ka saya yɛrɛ kɔni ko ma ja olu yɛrɛ fewu min ye États-Unis ale ni Iran jamana ta fanfɛla olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna continuer n'u ka attaque ninnu yɛrɛ ye États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale yɛrɛ bɔra ni ka cari a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan ko ni Iran jamana yɛrɛ seginna ni ka frappe yɛrɛ kɛ ni a ka misiliw yɛrɛ ko États-Unis jamana yɛrɛ fana bɛ sɔn ka jaabi gɛlɛma yɛrɛ kɛ o ko yɛrɛ la sabula jaabi min yɛrɛ kɔni ni États-Unis jamana yɛrɛ bɛna kɛ ko maa si yɛrɛ kɔni ma deli ka o jaabi yɛrɛ ɲɔgɔn ye Ali Khamenei ale ka saya yɛrɛ kɔfɛ Iran jamana autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana yɛrɛ bɛna diriger maa 3 dɔw yɛrɛ fɛ yanni u ka segin ko kura ni ka vote yɛrɛ kɔni kɛ maa min yɛrɛ kɔni bɛna bila Ali Khamenei yɛrɛ nɔ na maa 3 minnu yɛrɛ sugandira o ko yɛrɛ la olu yɛrɛ bɛ tali kɛ Masoud Pezeshkian Gholam Hossein Mohseni fo ka taa se Ali Reza Rafi yɛrɛ ma ni ale yɛrɛ u ka jamana haut religieux dɔ yɛrɛ de k'olu yɛrɛ de bɛna u janto u ka jamana fanga yɛrɛ la yanni u ka sugandili yɛrɛ kɔni kɛ donna nataw yɛrɛ la an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi Iran ale ni États-Unis jamana kɛlɛ yɛrɛ kɔni a tɔ bɛ fɛ ka juguya kosɛbɛ sabula ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna continuer ni ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ Iran jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni dibinen don kosɛbɛ ka d'a kan olu ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni bɔnnen na ani na États-Unis ale ni Israël jamana ka nin frappe ninnu yɛrɛ senfɛ wa fɛn min yɛrɛ Iran jamana maaba wɛrɛw yɛrɛ kɔni olu caman yɛrɛ fana tora ni kɛlɛ yɛrɛ fana senfɛ o de kosɔn Iran jamana yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛna ni kɛlɛ in to tan ka d'a kan k'olu ka jamana kɔnɔdenw dusu kasilen don wa olu autorité maaw yɛrɛ fana dusu kasilen don olu bɛ jaabi gɛlɛma yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis jamana base aérienne dɔw yɛrɛ ma ale ni jamana wɛrɛw yɛrɛ ma yɔrɔ minnu yɛrɛ la ni États-Unis jamana fintigilakaw yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la États-Unis ni Iran jamana ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka diɲɛ jamana maa camanba yɛrɛ de jɔrɔ o ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ Commission de Union africaine maaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba Mahamadou Ali Youssouf ale yɛrɛ bɔra ni ka laseliba dɔ yɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnen sɔgɔmadafɛla wagati yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna k'ale jɔrɔlenba yɛrɛ de don ka sababu yɛrɛ kɛ États-Unis ale ni Israël jamana yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka frappe min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma Mahamadou Ali Youssouf y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ni Israël ye frappe min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ye walasa kɛlɛ yɛrɛ ka juguya kosɛbɛ Moyen-Orient jamanaw yɛrɛ kɔnɔ k'u b'a ɲini nin fan ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ k'u ka kɛlɛ yɛrɛ dabila ten sabula ko n'u ma kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila k'a bɛ sɔn ka juguya kosɛbɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na wa k'olu bɛ wele bila Iran ale ni États-Unis fo ka taa se Israël yɛrɛ ma k'u ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ Ali Youssouf yɛrɛ y'a ɲini ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka sigi ni ka kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɛ ni kɛlɛ ninnu dabilaliko yɛrɛ la ka d'a kan k'u bɛ ka attaque min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin u ka jamanaw yɛrɛ ma k'a bɛ se ka dankari u ka jamana kɔnɔden caman yɛrɛ nin na wa a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan ka droit international de la charte des nations unies yɛrɛ sariya yɛrɛ bato kosɛbɛ wa o sariya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na règle minnu yɛrɛ fana b'a kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kan ka o règle ninnu yɛrɛ sigi sen kan Mahamadou Ali Youssouf y'a yira ko ni jamana fila ninnu yɛrɛ bɛ fɛ ka attaque minnu yɛrɛ kɛ ko kura ko bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na sabula fɛn min yɛrɛ ye pétrole ale ni gazi yɛrɛ ko sɔngɔ bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ wa k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ fana ye ni ka dankari baloko yɛrɛ la sabula n'u continuera ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ fɛ jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni tɛna se ka balo yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka fa o la kosɛbɛ tuguni fɛn min yɛrɛ fana ye sɔrɔ ko yɛrɛ k'a bɛ sɔn ka basigibaliya yɛrɛ fana bila o la kosɛbɛ ka sɔrɔ ko ninnu yɛrɛ fana fanga yɛrɛ dɔgɔya kosɛbɛ o la k'olu yɛrɛ bɛ wele bila jamana fɛn fɛn sen bɛ ni kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ni ka o kɛ ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ banni solution yɛrɛ k'u ka na frappe yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ka jamanaw yɛrɛ ma wa y'a ɲini diɲɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ fɛ ko olu yɛrɛ fana ka négociation yɛrɛ kɔni soutenu kosɛbɛ ni ka o ɲɛfɔli yɛrɛ fana kɛ ni jamana ninnu yɛrɛ ye walasa u ka se ka kuma yɛrɛ kɛ nin ko in na i n'a fɔ Oman yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min na wa Ali Youssouf yɛrɛ hakilinajugu yɛrɛ kɔni kɛ ko walasa basigi ale lakana yɛrɛ ka sabati diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ni dusu yɛrɛ kɔnɔ ko nka k'a bɛ kɛ ni hakilinasigi ale ni kumaw yɛrɛ de k'ale yɛrɛ kɔni b'a ɲini ni jamana ninnu yɛrɛ kɔni fɛ
k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ nin ko in yɛrɛ la u ka kɛlɛba yɛrɛ kɔni dabila sabula a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangaba yɛrɛ tɛ jamana minnu kɔnɔ halisa an bɛ to Iran ale ni États-Unis jamana ka kɛlɛw yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni jɔrɔlenba yɛrɛ de don ni kɛlɛ ko in yɛrɛ la sabula kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛna se ka dan États-Unis ale ni Iran fo ka taa se Israël jamana yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ko nka k'a bɛ sɔn ka cari diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la wa fana k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de o ko yɛrɛ de hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ CEDEAO yɛrɛ fana ye olu yɛrɛ fana bɔra ni ka a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ jɔrɔlenba yɛrɛ de don ni kɛlɛ in yɛrɛ la ka sababu yɛrɛ kɛ Israël ni États-Unis farala ɲɔgɔn kan ni ka fariko min yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ ma CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ ko u ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw kɔnɔna la sabula a bɛ sɔn ka na ni basigibaliya ale ni lakanabaliya yɛrɛ de diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa ko n'u ma sabali yɛrɛ kɔni ko kɛlɛ yɛrɛ fana fanga bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ Union africaine maaw yɛrɛ y'u da don kuma minnu yɛrɛ la min yɛrɛ CEDEAO maaw yɛrɛ olu yɛrɛ y'u da don kɛlɛ ninnu yɛrɛ la sabula olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko n'u ma kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni dabila k'a bɛ sɔn ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka gaziw pétroliw fo ka taa se dumunikow ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ gɛlɛya diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛna da olu yɛrɛ dɔrɔn ma ko kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ taa fo jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔ CEDEAO maaw yɛrɛ y'a ɲini Israël Iran ale ni États-Unis jamanaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ni ka dankari kɛlɛ in juguya kojugu yɛrɛ ma sabula k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ min yɛrɛ la kɛlɛ ko in yɛrɛ la k'a bɛ i n'a fɔ ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛ t'o la kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ kɛlɛba yɛrɛ de la minnu yɛrɛ bɛna kɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka na ni gɛlɛyabaw yɛrɛ ye CEDEAO membre y'a yira k'a fɔ k'olu dɔrɔn yɛrɛ jɔrɔlen tɛ nin ko in yɛrɛ la ko diɲɛ jamana caman yɛrɛ de bɛ yen nɔ minnu jɔrɔlen don nin ko in yɛrɛ la wa fana k'olu yɛrɛ kɔni mako bɛ lakana ale ni basigi yɛrɛ de la diɲɛ jamanaw kɔnɔna na k'olu mako yɛrɛ tɛ ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna u b'a ɲini kɛlɛkɛla ninnu yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ kɛlɛ ninnu yɛrɛ la kɛlɛ in yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min na Iran ni États-Unis ka ni kɛlɛ ko in yɛrɛ kɔni juguyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Iran autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ o y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ États-Unis jamana fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛn dɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ pankuru dɔ yɛrɛ kan ni pankuru yɛrɛ bɛ wele ko F-15E k'olu yɛrɛ kɔni ye farabu kɛ ni k'a ɲɛsin o pankuru yɛrɛ ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka pankuru yɛrɛ tiɲɛ o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ pankuru yɛrɛ ci wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ a tun bɛ Kuwait wa ko pankuru bolila fila minnu yɛrɛ tun bɛ pankuru yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni sera k'u yɛrɛ fili ka bɔ pankuru yɛrɛ kɔnɔna na yanni a ka bin dugumala yɛrɛ la nin wale yɛrɛ kɔfɛ an ye ja dɔw yɛrɛ kɔni ye ja minnu yɛrɛ la an bɛ pankuru yɛrɛ binnen ye pankuru binni yɛrɛ kɔfɛ an ye ja dɔw yɛrɛ kɔni ye ja minnu yɛrɛ kɔnɔna na an ye pankuru dɔ yɛrɛ kɔni ye min binnen bɛ duguma pankuru min yɛrɛ ni motɛri fila yɛrɛ b'a la ni motɛri kelen yɛrɛ kɔni kun jeninnen don wa ja ninnu yɛrɛ kɔnɔna na an ye sisiba yɛrɛ de sisi min yɛrɛ tun bɛ ka bɔ pankuru binnen yɛrɛ de la ko sani pankuru yɛrɛ kɔni ka bin sanga dama dama yɛrɛ kɔnɔna na pankuru bolila fila minnu yɛrɛ kuma la olu yɛrɛ y'u ka parachute yɛrɛ de kɛ ni ka u fili ka jigin ka bɔ pankuru yɛrɛ kɔnɔna na sani a ka dugumala sɔrɔ an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko États-Unis jamana ka o pankuru bolila fila ninnu yɛrɛ kɔni k'u joginna dɔɔni de ko sinon n'a bɔra yɛrɛ kɔnɔna ko baasi fosi t'u la ni laseliba yɛrɛ kɛra agence iranienne Tasnim News agence yɛrɛ maaw yɛrɛ de fɛ ni olu yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ ko Iran jamana fintigilakaw yɛrɛ ye pankuruba dɔ yɛrɛ kɔnɔna bi ni pankuru yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ ni a bɛ wele ko F-15 n'u ka kɛlɛkɛminɛn farimabaw yɛrɛ de kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni ni Iran jamana fintigilakaw yɛrɛ de ni ka u ka farapu yɛrɛ kɛ ni ka ni pankuru F-15 yɛrɛ kɔnɔna bi k'o b'a yira k'a fɔ ko k'o bɛ Iran jamana fintigilakaw ka sebayaba yɛrɛ de yira sabula ko pankuru F-15 min yɛrɛ kɔni filɛ nin ye ko a bɛ baara kɛ kabini san 1970 wagati yɛrɛ ko wa ko maa si yɛrɛ kɔni ma deli k'a mɛn ko nin pankuru yɛrɛ kɔni binna farapu dɔ yɛrɛ de kɔni sababu yɛrɛ fɛ ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra Iran jamana ka ni kɛlɛ yɛrɛ senfɛ k'a yira k'a fɔ ko Iran jamana fintigilakaw yɛrɛ de o pankuru yɛrɛ bi ko bɛ Iran jamana fintigilakaw ka fanga yɛrɛ de yira ni wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye États-Unis autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka nin ko yɛrɛ kɔni confirmer n'a sɔrɔ ni Iran jamana fintigilakaw yɛrɛ de u ka nin pankuru F-15 yɛrɛ la bi tiɲɛ yɛrɛ la nka ko donnangara dɔw yɛrɛ fana kɔni sɔrɔla minnu y'a yira k'a fɔ ko daluya jɔnjɔ fosi yɛrɛ kɔni tɛ minnu b'a yira k'a fɔ ko Iran jamana fintigilakaw yɛrɛ de ye nin pankuru yɛrɛ kɔni la bi sabula ko pankuru yɛrɛ kɔni binni ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a sababu yɛrɛ kɛ farapu dɔw ye an ye wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale ni Iran jamana ka kɛlɛ yɛrɛ tɔ yɛrɛ bɛ ka juguya kosɛbɛ wa kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɔ juguyali bɛ sɔn ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na sabula nin wagati yɛrɛ kɔnɔna
min yɛrɛ kɔni pétrole yɛrɛ ye ni olu bɛ tɛmɛ siraba minnu yɛrɛ kɔni fɛ Iran jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ye dankari o sira ninnu yɛrɛ bolili yɛrɛ la wa u y'a ɲini pétrolier bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ tɛmɛ o sira ninnu yɛrɛ kan k'u ka kulu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ garder sabula ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni y'a dabɔ a kama ni k'i ka kulu yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ k'e bɛ taa pétrole yɛrɛ kɔni feere k'u bɛ se ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni k'a ɲɛsin e ka kulu yɛrɛ ma wa kɛlɛ yɛrɛ bɛ sɔn ka na ni pétrole gɛlɛya kojuguba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw kɔnɔna na fo ka taa se gaziw yɛrɛ ma sabula ni ni kulu ninnu yɛrɛ kɔni jɔra o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka pétrole yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛya ale ni gaziw ni dun y'a ta k'a lajɛ o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni de bɛ labaara kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyara o bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ni jamana caman yɛrɛ bɛ i niyɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ ala ka ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni nɔgɔya cogo min na bɛɛ yɛrɛ bɛ se ka sabati diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na sabula an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de siralen don ni kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna sabula kɛlɛ bɛ ka kɛ jamana minnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ fangaba yɛrɛ de bɛ o jamana ninnu yɛrɛ la ne bɛ dan sigi an ka bi ko kan kibaru kama an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma